bon an bɛ ala deli hali bi ala ka faamu di mɔgɔw ma ni salafiya ko an bɛ ala deli hali bi ala ka faamu di ɲɔgɔn ma sinon an kumana ka hali bi dere sun a bɛɛ ma kɛ salafiya in de kan a bɛɛ kɛra salafiya taabolo kelen de kan ko dɔw de ye ɲininkali kɛ ko a ko Useminu ko mɔgɔ k'i danbe ka taa salafiya ma o tɛ bɛn Useminu m'o fɔ dɛ a ye taa Useminu ka kaseti telesarasa k'a sanfɛ alfaraku bayina salafiyan wa salafiya hijibiya a ye tan nin kaseti a ye tan nin sɛbɛ Useminu ye min fɔ o b'a kaseti nati الفرق بين من يهدي السلف الصالح وبين الفرق بين السلفية وسلفية الهجبية أبيك كاستين ناتي وسيمينو يمين فو وسيمينو كو سلف الصالح كتابولو بي سلفية بي أكو يواجبي دي بيكا كي سلفو كتابولو كا إيكا كي سلفو تابولو كا سلف الصالح كتابولو كا أكو يواجبي دي بيكا ikatugu salafu salihu ko ako kuma to yoro la de ulu to contrôle la de ulu bo nyini mugo fede wajibi do iki dambi kata salafu ma ikake salafu salihu ka tabolo ko ikake salafu ka manhajika ako wajibi de ako mi ulu te so mimma benni nan kariya mugo ka jamakulu ewa jamakulu do bora ka ke damana jamakulu ye ko awye salafiya de ka afana ke kuma damana hijibiya ako ale be ninde contrôla hijibiyan salafiya fana hijibulama afana jamakululama ba dama ako ale be ninde contrôla ako jama'u be fule munun bu dambi ewa salafiya hijibiya munun ba fu salafiya ni hijibiya bu bolo salafu do fana ako ulu fana ni salafu ka tabolo ka suru kateme mogo toka akem ulu fana ka mushrikira munye ube nyogon kafiriya yukaffiru baduha bada wa yubaddu baduha bada yufassiqu baduha bada Useminu ko ale be ninde contrôle afana ka kadda majama kuluye ko awye salafu ye abe nyogon kafiriya abe nyogon bidiya abe nyogon fasiqiya ako ale be nin jama de contrôle mais la boda lesri manhaji salafu be ka sage kata o mai kai dambe ka to mai ka ko ye wajibe Useminu ye ninde fo mais Useminu ma fo ko ki dambe kata salafiya ma tebe Useminu mo fo mo goyde aye faragu de fo akwa lebe min contrôle hijibiyan salafiya bo de contrôle har ibeta ewa Muhammad ibn Umar Banjumol ta fana ka kasetita aba fo akono ako Useminu ko lebe min contrôle hijibiya salafiya Useminu ko lebe contrôle de la mais salafiya tede ki dambe kata salafiya mo tede donc akan nin famu Useminu tayi ninde akaseti be